An balima o bisimila malak cuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye kari don jouer kalo tile 21 Faransi ka kɛlɛbolo min kɔni b'an fɛ yan nɔ n'an ko a ma ko Barkani olu kɔni taara walejugu tabaga dɔw kɔni dagayɔrɔ bugubugu Fafa ni ale bɛ an Sonko mara la Gawo ni walejugu tabaga ninnu kɔni dagayɔrɔ cili senfɛ ko mɔgɔ 9 kɔni nin tora a da fɛ ko wa fɛnɛ ko mɔgɔ 2 kɔni fɛnɛ minɛla Fafa olu kɔni bɔtɔla labɛn zanga k'u kunda Gawo kan nunu kɔni ka yɔrɔw cilen kɔfɛ Barkani mɔgɔw kɔni jiginna ka taa u ka yɔrɔ woloma u bolofɛnminan caman kɔni fɛnɛ tun bɛ yen nɔ i n'a fɔ arajo ale ni mugujugu ani motow fɛnɛ kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye Mopti ale barakɛyɔrɔ min kɔni ɲɛsilen don dun ka fa o kɔni sabatili ma o kɔni ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma ko denmisɛnnin minnu kɔni bɛ yen nɔ ni dumuniko dɛsɛ b'u la ko olu kɔni cayalen don kosɛbɛ ko sabula n'i y'a ta ka lajɛ ɲinan ta o ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ san tɔw ta kan jɛkulu dɔw kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ olu ye baara dɔw kɔni fɛnɛ boloda walasa cogoya min na u bɛ se k'a dɔn fɛn minnu de kɔni nana ni nin dumuniko dɛsɛ ninnu ye o jɛkulu mɔgɔ ninnu kɔni ka fɔ la ko lakanabaliya o kɔni ye a sababu fɔlɔfɔlɔ ye ko n'o tɛmɛla ka bɔ yen nɔ fɛnɛ ko dugulamɔgɔ ninnu kɔni fɛnɛ hakililatigɛlen tɛ ko sabula marifatigiw kɔni de bɛ yala u ka dugu kɔnɔ tuma caman ale ni fɛnɛ dugujukɔrɔmuguw kɔni fɛnɛ ka ca fan caman ko i tɛ se k'a dɔn yɛrɛ u bɛ yɔrɔ kelen min kɔni fɛnɛ la ko o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ fɛnɛ ko sigida kɛnɛyaso minnu kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ko o ɲɛmɔgɔw kɔni fɛnɛ bɛɛ bolila ni ka a tɔ to degedenw ye ale ni musolajiginnaw ko nin dunuko dɛsɛ in kɔni kɛlen bɛ ka Mondoro dugudenw kɔni sɛgɛn kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tigila Duna ni Gasaju o ko sababuya la kɛnɛya minisiri kɔni ye a layidu ta k'a fɔ ko nin dugulamɔgɔ ninnu kɔni ka u basigi ko sabula ko a kɔni bɛna baaraw kɔni bila sen kan walasa cogoya min na duguni nafama kɔni caman bɛ se ka se u ma cogoya min na ka ni denmisɛnnin kungɔ ninnu kɔni kɛlɛ ale ni fɛnɛ fura kɔni caman bɛna ta ka di nin dugu kɔfalen ninnu kɔni mɔgɔw ma walasa cogoya min na denmisɛnninw ale ni mɔgɔkɔrɔbaw kɔni ka kɛnɛya bɛ se ka sabati kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye k'a fɔ ko Mopti kɔni pankuru jigiyɔrɔ n'an ko ma ko aéroport ko o kɔni bɛna dilan kura ye ni ka tila ka dɔ fara a bonya kan kunun tarata don jouer kalo tile 23 an ka jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ni ASECNA ɲɛmɔgɔw kɔni kuma la ni olu kɔni ka fɛnɛ ka baara ɲɛsilen don pankurukow lakɔlɔsili ma farafinna dugu caman kɔnɔ o mɔgɔ ninnu kɔni ka fɔ la ko i n'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ kun y'a laɲini u fɛ cogoya min na ko olu kɔni ka labɛnw kɔni bɛɛ sabatilen don walasa cogoya min na u bɛ se ka Mopti pankuru jigiyɔrɔ kɔni dilan kura ye ko olu kɔni ka laɲini ne ye ko Ambo Dejo ni o ye Mopti pankuru jigiyɔrɔ ye ko ka o kɔni dilan ka kɛ i n'a fɔ Bamakɔ senu kɔni ta bɛ cogoya min na kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye alamisa tɛmɛlen ni o kun ye jouer kalo tile 18 ye 6e arrondissement polisiw olu kɔni tagara ka taga moto zone dɔw kɔni minɛ Bankɔni Arazɛli la ko o moto zone ninnu kɔni hakɛya bɛ taa mɔgɔ 6 kɔni na ko nin zone ninnu kɔni minɛla u dagayɔrɔ de la ka taa sɔrɔ moto fila wɛrɛ kɔni fɛnɛ sonyɛlen bɛ u bolo yen nɔ ko mɔgɔ 2 kɔni b'a la olu kɔni kun ye moto réparateur ye ko dɔ fɛnɛ tun b'a la o ye sotarama bolila ye ko dɔ fɛnɛ kɔni fɛnɛ tun b'a la ko o kun ye mécanicien ko nin zone ninnu kɔni dɔw tun bɛ Bankɔni na ko dɔw kɔni fɛnɛ tun bɛ Moribabugu la ko kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ tun b'a la ko bigomato nin polisiso in mɔgɔw kɔni tun bɛ ka o tigi ɲini ko sabula nin tɛ o moto suɲɛ ko fɔlɛ ko wa fɛnɛ ko a delila ka don kasogoba yɛrɛ la moto suɲɛ ko dɔ kɔni fɛnɛ senfɛ an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce a ka kulomajɔ la